بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شريفلا في فيلاج باومبو فيلاج فون إسلامي كفولي نو يالك كيشنا كهيننا كبركة ملا وتعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو أو بسم الله كوكرا أو كاجم كان حكم كنا لا نو دين باروي دين بارو مي جامو كان نبي ولي كسكرمو ما أنيكا كرمو بسم الله ولا سك بارو كني ويا دين يكون فونونا bi an kelema ka anteri ani an karamɔgɔ bismillah kɛnɛ kɔnɔna la mami te ma dogole kɛnɛ kɔnɔ wa ma dogole fana te jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan a ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ la diinɛ baara hukumu kɔnɔna la an karamɔgɔ a segida Cherif Usman Madani Haidara a ye funangɛnɛ minnu ta u tɛgɛ ma k'u bila kɛnɛ kan n'o bɛ ka ala ka diinɛ baara i n'a fɔ sahabaw tun bɛ ka kɛ alakira nɔfɛ cogo min na o maaba dɔ don n'o ye an karamɔgɔ Cheikh Alassane Sangare nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye an n'a ka sigi nin kɛnɛ kan n'a ye jɛmukanw caman kɛ wa minnu fana bɛ Cherifla jabaranin lajɛ u b'a dɔn a kɛnɛ in kɔnɔ kosɛbɛ wuduhul islami sarahatan n'o ye jamiyatu sabtin islami ka wajulikɛlaw ka tɔn ye o maa dɔ don an na bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔ la yan'an ka don an baro kɔnɔ an bɛ an karamɔgɔ bisimila k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An karamɔgɔ an y'i wele ka na an ka kɛnɛ ka y'an ka wele jaabi a diyara n ye an bɛ i fo ka i wale ɲuman dɔn an don kan baro kɔnɔna la an b'a dɔn silamɛya jate an bɛ bato kɛ ni san jate min ye o san yɛlɛmara san 1440 o taara san 1441 kira ka hijira a bɔli Maka ka taa Madina o jate in na an donn'o kɔnɔna la o ye nisɔndiya ye ni san yɛlɛmara o ye nisɔndiya ye ka d'a kan dɔ farala an siw kan an bɛ nisɔndiya san kura yɛrɛ mana don silamɛ kan ka san kura kunbɛ cogo di? Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. An bɛ ala fo ka ala barikada ani ka ala wale ɲuman dɔn ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo u ka sigidaw la an'u ka yɔrɔw la ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnma an karamɔgɔ n'o ye Seydi Cherif Usman Madani Haidara an lamɔbaa ni an bilasirabaa n'an dajuru samabaa an ka foli bɛ lase a ma ni waati in na n'a ka denbaya sanuman bɛɛ lajɛlen ani ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen sallallahu ala rasulillah. Ayiwa alhamdulillah i ye kuma min fɔ n'o ye an donni ye sankura la an b'a deli ala fɛ fɔlɔ an ka sankura in ala ka k'an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ye ala ka k'an bɛɛ ka hɛrɛ ye ala kɛra bonya kosɔn sallallahu ala rasulillah. Ayiwa alhamdulillah an b'a dɔn siga foyi t'a la dɔ de bɔra an si la ka d'a kan ni tile kelen bɔra adamaden ka ɲɛnamaya la dɔ de bɔra camanba de bɔra i si la san yɛlɛma dɔ ma fara an si kan dɔ de bɔra a la ayiwa parce que Lukman a y'o de fɔ a den a ko n den sira ala ɲɛ kabi i bɔra i ba kɔnɔ don min ka na diɲɛlatigɛ sanfɛ dugukolo sanfɛ a dɔn ni tile kelen bɔra i si la kaban o tɛ segin ka fara ka bilen dɛ kalo kelen fana bɛ ten kuma tɛ san ma kuma an b'a a dɔn siga foyi t'a la dɔ de bɔra an si la o kuma an kan ka san kura kunbɛn ni min ye ayiwa an bɛ se k'o fɔ dakuruɲɛ telimana Seydina Ali ka kuma dɔ bɛ yen ko hasibu anfusakum kabla an tuhasabu ala barikada kɔfɛ ala sɔnna ka ɲina yira an na sabu salon tɛmɛna alhamdulillah an dɔw y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ma ɲina ye ala sɔnna ka bi fara anw si kan o kuma an bɛ ala de barikada ka ala wale ɲuman dɔn san tɛmɛnen sa ka sɔrɔ ka an yɛrɛ fɛsɛ k'a lajɛ an ye mun kɛ n'o ɲɛna an ka dɔ fara o kan an ye mun kɛ n'o ma ɲɛ o kuma an ka tuubi ka nimisa ka segin an kɔ ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan min bɔra an si la o tɛna segin ka fara ka bilen nin de ye sankura kunbɛ cogo ye an b'a ɲini ala fɛ rabbi ala ka san in k'a ma hɛrɛ ye ala kɛra bonya kosɔn sallallahu ala rasul karim sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala taala deli i ye dugawu mun kɛ sankura in kɔnɔ ala ka o dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi an karamɔgɔ tɛmɛnen kɔfɛ nin waati in na an ka hijidenw tatɔ sira an tun y'u bilasira ka ladilikanw caman di hijiden kan ka kɛ cogo min na an ye jɛmukanw caman kɛ o la sisan an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi an bɛ ala tanu alhamdulilahi rabbil alamin ni ma fili mali hijidenw a bɛɛ lajɛlen sera jamana in kɔnɔ wala a fanba sera jamana in kɔnɔ bi a ka ɲi alhaji kuraw ni hajɛ kuraw nalen ala kira b'a fɔ an ye ka hadisaw la k'a fɔ ko maa min bɔra hiji la hiji min minɛra k'a tigi bɛ bɔ a jurumu na i n'a fɔ denyɛrɛnin bangena don min na jurumu t'o la cogoya min na ma hadamaden bɔlen kɔfɛ a jurumu na a mago bɛ
k'a yɛrɛ entretenir a kana taa bin jurumu la tuguni fini mana ko k'a jɛ k'a passer n'i bɛ taa ma a ka ɲi k'i kɔlɔsi fini kana taa don tasi la wala tasi dɔ kana taa kɛ a la hijiden kan k'a ka hijiden bɔlen kɔfɛ hiji la a kan k'a ka hiji matarafa cogo a yɛrɛ kan ka comportement jumɛn ta a kan ka jogo jumɛn ta walasa a ka hiji sanuman bɛ se ka to a bolo a bɛ se ka to sanuya kɔnɔna la cogo min na. Masha Allah. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kana mi fɔlɔ ka foli di ala ye hiji nɔgɔya mɔgɔ minnu ye ɲinan san kɔnɔna na an bɛ fɔlɔ ka foli d'olu ma hijiden kuraw ani kɔrɔlenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ u ye bato min kɛ ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ amin ya rabbal alamin. O kɔfɛ fana minnu fana m'a sɔrɔ n'a kunba b'u la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka baaraba in ala ka kɛli nɔgɔya an n'u ye ka d'a kan hiji ale de ye fɛn ye fɛn min alakira ko sallallahu alaihi wa sallam n'i y'a kɛ ni ala sɔnna ma k'a minɛ siga foyi t'a la i y'a fɔ cogo min alakira y'a fɔ cogo kelen de la ko i bɛ segin ka bɔ hiji kɛyɔrɔ de la i jurumundan i b'a fɔ i bamuso y'i bange don min kana dugukolo sanfɛ i y'a dɔn i ni jurumu kɔnti na o la sabu i ma ala tana tiɲɛ i ma foyi kɛ fɔlɔ ɔ kuma i bɛna don min k'a sɔrɔ i kan jɛyalen don ka bɔ jurumu ma jurumu foyi t'i kana i k'a dɔn n'i ye hiji kɛ ko n'a minɛna ko i bɛ segin ka bɔ hiji kɛyɔrɔ la o cogoya kelen de la o kuma o fɛn belebeleba in kira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen ko hajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna hiji ɲuman hiji min n'a minɛna ko ala tɛ sɔn a sara ka kɛ foyi fo n'a kɛra alijinɛ ye o kuma o fɛn belebeleba in ni ala sɔnna a ma k'a nɔgɔya e mɔgɔ min ye i taara ka na i taalen o ye koba ye nka i segilen ka na fɛnba o fɛnba bɛ yen i kan k'a ɲɛɲini k'a dɔn ayiwa mun de b'a tiɲɛ mun de b'a ɲɛ parce que ni mɔgɔ min y'a jateminɛ bi maganta ka gɛlɛn a ka gɛlɛn fo k'a fɔ a ka gɛlɛn waribɔw b'a la o dɔrɔn tɛ n'i taara fana i bɛ sɛgɛnw kɛ o dɔrɔn fana tɛ n'i taara i n'i ka denbaya bɛ fama ɲɛnafin bɛ k'i la i y'i faso bila o sɛgɛn b'i kan i segira ka na a fɔra i ma ko laji tɔgɔkura min tun b'i la tɔgɔkɔrɔ min tun b'i la o bɔra i la sisan tɔgɔkura de dara i la ko laji o kuma o tɔgɔ in kana sɔn i ka maganta ka kɛ dɔrɔn i taar'o san ka na n'o ye dɔrɔn tɔgɔ dɔrɔn ka da i la ten k'a sɔrɔ a kɛwale tɛ o kuma n'i segira ka bɔ magan fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ ɲini i fɛ o de ye i k'i yɛrɛ lajɛ n'a sɔrɔ i ka ala ko i kun b'a la 100% i b'i jija de sisan a ka kɛ 200% ye ka se k'i jija caman ba ka fara i ka ala ko kan caman ka fara i ka cɛsiri kan caman ka se ka fara i ka wuli ka jɔ kan ala ɲɛ siran ɲɛ k'o k'i taala ye parce que ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ko innama yataqabbalullah minal muttaqin inna min filɛ nin ye min adatil hasr nahawutigiw fɛ olu b'o dɔn k'a fɔ ala ko ale b'a minɛ mɔgɔ kelen min bolo o de ye mɔgɔ ye min siranna ala ɲɛ i n'a fɔ an y'a fɔ kuranɛ aya la cogoya min na sisan innama yataqabbalullahu minal muttaqin ale ala b'a minɛ mɔgɔ de bolo mɔgɔ min n'o bɛ siran ala ɲɛ o kuma n'i nana ka bɔ hiji la i b'i cɛsiri i ka a tɔgɔ ye di taabolo kan ka kɛ fɛn min ye fɔlɔ i ka ala ɲɛ siran ɲɛ minɛ k'o de k'i taabolo ye ka siran ala ɲɛ k'a lajɛ i tun bɛ jurumu kɔrɔ minnu ka fɔlɔ ka tuubi sɛbɛ minɛ ka segin ka bɔ o kojugu kɛw la alakira sallallahu alaihi wa sallam a tilala ka hadisa wɛrɛ tuguni na a ko ayatu qabulil hajj tarku ma kana alayhi al-abdu muqiman min az-zunub k'a dɔn i ka hiji minɛna o taamasiyɛn alakira ka kuma na sallallahu alaihi wa sallam o de ye jɔn yɛrɛ taara magan i segira ka na yani k'i taa magan i tun bɛ jurumu minnu kan n'i y'a ye hiji kɔfɛ i sera i yɛrɛ la i bɔra o jurumuw la i sera ka tuubi alkamal lillah dafalen ye ala de ta ye nka i sera k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la i seko bɛɛ la i ye jurumu minnu kɛ ka tɛmɛ i nimisara olu la i ye segin kɔ bolo da ka tuubi ka segin kɔ i tun bɛ jurumu minnu kɛ i y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ala y'i dɛmɛ bi i sera ka bɔ olu bɛɛ la i seko damajira la i k'a dɔn k'o de ye taamasiyɛn belebele ala kɛra ka kuma na k'a yira k'a fɔ ko hiji minɛna yarɔ n'a minɛna a tɛ sɛbɛn mɔgɔ tɛ ka ko a minɛna nka taamasiyɛn belebele min b'a yɛrɛ la ko a minɛna ala kɛra ka kuma na sallallahu alaihi wa sallam o de ye i segira ka bɔ hiji la i tun bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ minnu kɛ i y'a ye alhamdulillah ala y'i dɛmɛ i sera ka tuubi ka bɔ olu la hasidiya fitinin minnu bɛ dusukun na i y'a ye alhamdulillah ala sera ka i se o bɛɛ lajɛlen na i tuubira ka segin i kɔ i ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye i b'a fɔ i b'i yɛrɛkun kanu ni hɛrɛ ye cogoya min na ani fana i ta yani k'i ta hiji la ayiwa i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ n'a sɔrɔ o de tun y'i taabolo ye i nana ka bɔ hiji la i sigiɲɔgɔn sera ka kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma i k'a dɔn ala kɛra ko sallallahu alaihi wa sallam o de ye taamasiyɛn belebeleba ye min b'a yira k'a fɔ i ka hiji minɛna kuma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ni taamasiyɛn minnu ni ala kɛra y'olu fɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'o kɛli nɔgɔya an ka hijiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen
أكما دون باوك لا كاتوكالا أكو حتى يكون الحج مقبولا ومبرورا يجب الخروج من حرم الله تعالى ووداع بيته بروح جديدة وإرادة صادقة وتصميم على فتح صفحة جديدة هي الصفحة المشرقة في حياة الحاج أو أكثر إشراكا بعد أن عاد كيوم ولدته أمه. دون باوكو نيتارا هيجيلا على كراكا كمانا صلى الله عليه وسلم إبسكي كابون مغا ijur muntan iba fu ibayi bangi domi o okuma oye yelama pele badone ika nyenama yala okuma sisa mumbi wajibiya eka sisa ina no ni kura mi toko kura da ikara laji ala yɛrɛ ko ala kɛra nɛ ka sallallahu alaihi wa sallam ni ya sɔrɔ i ka hiji minɛna i bɔra i juru mun na komi i ba y'i bange don min o tuma mun bɛ wajibi ye ka sisan n'i bɛna bɔ ala ka so kɔnɔ a k'a sɔrɔ i kɛra maa kura ye a k'a sɔrɔ i kɛra mɔgɔ kura ye i bɔtɔla makan kabi makan ye a k'a sɔrɔ i kɛtɔla ka ala ka so kan bɛ da k'a fɔ nin ye ne taatɔla ye so bi alhamdulillah n bɛna ala ka so kan bɛ da o k'a sɔrɔ yɛlɛma donna i ka ko la i kɛra maa kura ye i kɛra maa kura ye o ye jumɛn ye o k'a sɔrɔ n'a sɔrɔ i kun taara ni ala ko degere min ye a k'a sɔrɔ caman farala o kan i natɔla fana ka dusu kura ta kabi ma bɔ magan ni ne segira ka na n kun bɛ nin kɛta kojugu la n bɛna o dabila n kun bɛ nin kɛta ɲuman na n bɛna caman fara o kan n kun bɛ sinji tugu n bɛna caman fara o kan n balimaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn n bɛna n cɛsiri ka se ka caman kala o la ne yɛrɛ furu ɲɔgɔn tɔɲɔnen don n bolo ka sababu kɛ n kun tɛ se ka ladiriyaw ni ɲɔgɔn cɛ sosi tilacogo la ka ŋaniya siri kabi ma bɔ magan k'a fɔ ni n segira ka na ni ala ka jɛn ye inshallah n bɛna tuubi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ladiri ye n ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ parce que ko caman bɛ yen ni mɔgɔ y'a kɛ k'a sɔrɔ i ma taa hiji la a ka ca la i b'i lagosi a kɔnɔna na mais i bɔlen magan n'i donna o ko la dɔrɔn i bɛ mɔgɔw yɛrɛ mankan mɛn e yɛrɛ lajitɔ wa walima e yɛrɛ hajatɔ wa parce que o b'a yira différence dɔ donna e n'olu cɛ ala ka so de ye alikaba ye e taara alikaba yajura alhamdulillah ka a tawafu ka namu ta n ko kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ lajɛlen na namu tali n'a y'a sɔrɔ an b'a kɔrɔ dɔn kan wallahi n'an segira ka bɔ hiji la hiji nafa ye min a b'a ɲa ye bato ninnu kun tɛ foyi ye wasilaw de don ka ɲɛsin jogo ɲumanya ma jogo ɲumanya mɔgɔ tɛ se ka fɛn sɔrɔ ni fɛn min tɛ i bɛ tɛmɛ o siraw de fɛ wajibi don pour i ka se k'i ka ɲini fɛn sɔrɔ o tuma n dara hiji la n selila n suna nin bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye jumɛn ye a kɔfɛ n ka se ka n jogo ɲɛ n ka ala danaya kɔfɛ n ka se ka ala sɔrɔ o tuma namu tatɔ la namu ye fini jɛman de ye i b'o min meleke i yɛrɛ la o ye kasange de ye sabu ka d'a kan fini kalalen foyi t'i don i bɛ tafe de siri i kɛra cɛ i b'o de siri i kɛra muso i b'o de siri n'i y'o siri ka sɔrɔ ka a tɔgɔ ye di namu min bɛ meleke ka sɔrɔ k'o meleke i yɛrɛ la kɔrɔ min b'a la ko ala n filɛ n ka kasange de kɔnɔna na o tuma n'i yɛrɛ y'i ka kasange kɔnɔna na o kan ka ni kura de fiyɛ i la k'a yira k'a fɔ diɲɛlatigɛ in a tɛ duumi e donna i ka kasange kɔnɔ ka bɔ ka ban ani min ma don kasange kɔnɔ ka bɔ i n'o ka suluku a n'a taacogo o man kan ka kɛ kelen ye o tuma hiji i tɛ taa foyi sɔrɔ a kɔnɔ fɔ n'a kɛra ala dɔn ani kira dɔn tuma n'i segira ka bɔ magan i segitɔ la alikaba kanbɛ datɔ la i ka segin ni ni kura ye min ni ni kɔrɔlen tɛ kelen ye o kɔfɛ fana i ka paji kura dayɛlɛ i ka ɲɛnamaya la paji kura ka dayɛlɛ i ka ɲɛnamaya la juguman minnu tun bɛ yen n'i b'olu kɛ i ka tuubi ka b'o la ɲuman minnu bɛ yen n'i tun b'olu kɛ o tuma i k'i cɛsiri ka se k'olu kɛ ka s'a dan na sabu ka d'a kan i segila ni jurumu yafa ye ka bɔ magan i kana sɔn bilen ka n'i yɛrɛ nɔgɔ i surunyalen kɔfɛ ala la kana sɔn bilen i ni ala cɛ ka janya tuma an b'a ɲini ala fɛ an ka hijiw yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a d'an ma ayiwa o ye kuma dɔ ye imamu hasan ale fana ko alamatu kabulil hajj ako alamatu hajjil mabrur hiji minene hiji nyuma ako tamasiyɛn min ye an yarji al abdu zahidan hiji de ka segin ka bɔ magan k'a sɔrɔ i ɲugun bɛ diɲɛ na ɔ ɲugun diɲɛ na yarɔ imamu ali ale y'o kɔrɔ fɔ an ɲɛna o kɔrɔ tɛ i kana fini ɲuman don o kɔrɔ tɛ i kana don so ɲuman kɔnɔ o kɔrɔ tɛ i kana muso ɲuman furu o kɔrɔ tɛ i kana dumuni duman dun la o tɛ zahiduya kɔrɔ ye jumɛn ye i kana sɔn foyi k'i mara ala kɔfɛ ليس الزهد أن لا تملك شيء ولكن الزهد أن لا يملكك شيء نيسينا لك كمدي كان صون فوي دكي مرا على كوفي ني نفلو بيبلو أكاسر يه نفلو مرا هل ني مليار دو أبي في بنا جينا ني بيشي إتازيكا أكاسر يه دكيمكا إتازي مرا إتازي كنتكا إمرا أتيشو كيبلا على كوتلا أتيشو كيبلا يربونينا نا ياسر يه فامي إجي كيكا فanga مرا فanga كني مرا parce que n'o kɛra a b'i su k'i bila kojugu la o tuma zugudu tɛ n kana fɛn mara nka kana sɔn fɛn de ka n'i mara n'o tɛ hali n'i ka marata bɛnna dɔrɔmɛ kelen de ma n'o y'i mara a bɛ fɔ i bɛ diɲɛ fɛ wa n'i sara lahara kisi t'i ye
mais hal ni bi milliard de mara en tant que de ba marati bla kojugula abi fo e ma e zahiduti ode kama Seydina Ousmane do la dumini duma do toba ka so ami mi famia she jirane ay waka bonga fam befa Ousmane bun Affan ay islamé o invité ku gana dumini ke islamé do be o nani sigi ka Ousmane ka dumini laje ako Ousmane ako ni jien kanu tamashen di Ousmane kwama ako hey malmake ako dumini ke kabine ma tubi ka do islamé la ni ne Ousmane ka dumini di wan tubi ka do islamé la ni nga dumini ni halal de ntokola wari jema dum ba dun ka ala barkada haramu fo itala adun ala jien sorole ko fe alhamdulillah amba do la banjena o te ikana fe mara me fende kani mara aflana ika segi fana ragiban kasro in nege mina bay fil akhirati la harala jien kan bal tusiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa qur'ana yo fo adama de red danchugula kuma chama ambi jien de fe me kasro jien ti dumi a herawti dumi a kenayati dumi a demsayati dumi wa asrati dumi wa anyama yerati dumi a bela jele ko la bay kabrude me jumede bi dumi wode la haray ni lahara soro ka aljina soro ka ala jien soro wode bada badai o kuma kwangana son fiu ka jien nyama yen sugonti mimbi ba fen ka fe mi noti ba no e lahara wode kama don ba do be o ya ira ka fo ko hal na soro jien ku sanui me sanui bi ba me lahara furablu de me furablu bi dumi kwanga furablu dumi tayinde sugonti sanu bantaka wode kinanga ke comme jango lahara ala ya valeur bla sanuye jien ala ya jashi hal katama furablu keleka falaw kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafirun minha shurbata ma'i ala kira ko koni jien kumbi suso kama nyona bo ala bulu ko kafiri kundi jifurongo kelezro kamia mais alhamdulillah olu yo soro ko mi jien re mara famba bolu bulo bayira ko jien ikado ko ati suso hali suso kama bo valeur la ala bulu okuma me awnyo nyenama yende suganti la haraka okuma ali bi Hassan abi jumen fono Imam Hassani ako afora hiji minene tamashela ni hiji keba nana dron aka ka toro bela jele wuli ka bo asignonka ikumi toro min ke ka nyesi signoma jijugu olobi bon i dembi shi mi sigi juela ukuna ko sabu ala kadaka ala seke me utiseka kuma sabu kadaka fanga bi bulu ni kumana utilame wa odoronte fana hal nu yi wele fanga na uti josoro sabu anga tribunal la be akachala ma on bi josoro bi o de setigi o kuma inna ka bo hijila i deum bali ka bo o ko kunta nunu siginyo shinyana mizigi kunta jue mo shitizeka sunogo wal ma ika jijugu ibolu bonkare o kono ani ka tasi bi siginyo toro ika hera fu titi siginyo ma manina na ka bo hijila iya ye chenra la toro mi bulu ka nyesi isiginyo ma iyo toro wuli ka buka kui kana sigala fiu Hassan ka kuma na kika hiji minanedo ako ko fedu wa husnu suhba ma minum be ni no lubi jela iki jija jemi mbe awni nyonche o jeka ke jemi nabi ke here kononana ika here ka suma ika toro kana suma ifurumso bola I dembola I balma bola okma kasro ika here bi soluma ika toro ti suma parce que kan wallahi amba don bi anga du kono du diku ana toro ni abo furumso ka nyanina atoba de parce que bi amba ye dutigi chama be nala sekui obe muso chama furu ama fo e bashi menu ye muso furu kaba iba ye dron obe muso do fisa ya kateme doka dobe obi kalo kelenge aka haketo ka sosi nyini o tasoro mais dobe wallahi o ti fe hali chere ka do ale feble kada ka ay anege fo itala ble mais dobe ka nyini kalo kono chien kelendro masoro bon ni wari shuki blanna ikado ini ala ta nyonfe ni me hakli diga Abdul Hamid kishike ka kuma dola kan fo hiji de sitigu ala sike mino pisika ka chala mo no ta hiji on fe olu de sitigi bawi Abdul Hamid kishike dondola ko Fatima atoydi amba Aisha radiyallahu anha wa ardaha ni muso bain dondola ko ala kirama ako kirama akombi fe ka yirai muso bela I muso konondo bela jelena c'est kira muso konondo muso tan kelin furu me konondo nyama ye nyon akuna do ba tia ka tema oka alhamdulillah Aisha ko ne de ya konondo na me ba nyini fe ka yira to shekin bela ki bane de fe ka tema beka wallahi ni dutigi kala hakli mai ibi ka dumara ka soro imachi ala kira taala ka ta dirham konondo ngla ay kelinde Aisha ma ki denga do muso kelingile bela jele ka kelingile ndu bema
o kuma sisan dugu jala Aisha ye muso nu fara ɲɔgɔn kan kira yɔrɔ la a ko n bɛ fɛ i k'a f'u ye ko ne de ka fisa u bɛɛ ye u k'a dɔn ko ne de ka di ye ka tɛmɛ u bɛɛ kan kira ko o tɛ baasi ye o a ko Aisha muso min ka di ne ye ka tɛmɛ muso bɛɛ kan aw cɛ la ne ye dirihamu kelen di min ma sɔrɔ n b'o de fɛ ne tɔw bɛɛ ye Zul Hikma Muhammadul Amin Qaidul Ghurril Muhajjalin muso kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen wulila jaa ko ne de ko ka di Alakira ye ka tɛmɛ muso tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan i kira ka taasira ye i kira ka suluku i kira ka ɲɛnamaya ye kuma n'i nana ka bɔ hiji la i kan k'i cɛsiri nin n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ ni muso tɔɲɔnen don ka muso bɔ tɔɲɔni kɔnɔna na kuma waati cogoya kama an b'a lajɛ k'a kundala surunya hali n'a sɔrɔ mawudu tɔ bɛ yen ni Ala ka jɛn Ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma ka hiji ninnu kɛ hiji minɛnenw ye sallallahu ala rasulil karim awa an ka yana ka bɔ baro kɔnɔ waati y'a fɔ cogo waati na cogoya kama ni an b'a ye n'an bɔra hijiw la a ka ca a la hijiden kura nalen dɔw bɛ saga faga dɔw bɛ kuranɛ kalan labɛn dɔw yɛrɛ b'u balimaw wele ka na tilenkɛ dɔ labɛn ka nisɔndiya kɛ ko an ka karisa bɔra hiji la an balima bɔra hiji la an bɛna ka na nisɔndiya kɛ yala o fana sariya y'o daga wa alhamdulillah ka taa hijidenw kunbɛn u nana ka bɔ hiji la ka dugawu ɲini u fɛ o ye sunna yɛrɛ de parce que Ala kira ko Allahumma ighfir lil haji wa liman istaghfara lahu al hajj Ala kira ko Ala ne yɛrɛ kira de b'a ɲini fɛ maa o maa hijira Ala yafa o bɛɛ ma wa Ala o dɔrɔn tɛ dɛ hijiden mana Ala deli k'i ka yafa maa o maa ma Ala yafa o bɛɛ lajɛlen ma hadisaw ka ca nin bonda ninnu kɔnɔna na fo ka taa se Jafar Sadiq ko a ko man ana ka hajan bi ghubarihi kana ka annama stalama al hajar al aswad Jafar Sadiq ko a ko ni maa min ye hijide kunbɛ ka amaraze k'a bɛ komi mɔgɔ min taara Maga ka taa hajar al aswad bɛɛ bɛ girin o min nɔfɛ k'a bɛ komi i t'a l'o amaraze o tuma Alakira sallallahu alaihi wa sallam wajibi tɛ mais a nanen ka bɔ a ka hiji la a ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan dɛsɛbaatɔw ni bɛ lajɛ i bɛ kitabu lajɛ u b'a fɔ kitabu min ma ko fiqhul wadi a babu min bɛ yen n'o bɛ kuma hiji kan i b'o lajɛ o tuma an b'a yɔrɔ caman na dɔw bɛ ɲɔgɔn sama sama hali an ka Mali yɛrɛ kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ bagan fagali i nana ka bɔ hiji la o ma sabati ka bɔ Alakira la wajibi tɛ mais ni Ala y'a se k'i ye a kɛli yɛrɛ de ye sunna ye Alakira nana ka bɔ a ka hiji la riwayaw bɛ ɲɔgɔn sama sama min na o de ye dɔw ko k'a ye ɲɔgɔmɛ de da ka kantigɛ ka silamɛw invité bɛɛ nana ka na dumuni kɛ ka dugawu k'a ye a yɛrɛ fana tilala ka dugawu kɛ mɔgɔw ye mais riwaya na cogo dɔw la dɔw ko k'a ye misi de kantigɛ ka silamɛ bɛɛ lajɛlen wele ayiwa a kɔni mana k'a fɛn fɛn a kɔni y'a dɔ la kelen kantigɛ ka silamɛ bɛɛ invité bɛɛ nana dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa ka dugawu k'a ye a yɛrɛ fana ye dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen o tuma ni min y'a kɛ alhamdulillah i ye kira ka sunna kɛ mais n'Ala ma se kɛ maa min ye fana a binnen don ka b'i kan sabu ka d'a kan wajibi tɛ kira ma fara hiji wajibiw kan a tɛ hiji minɛ ni sharti la a t'a minɛbaliya sharti la tuma ni maa min kɔni y'a kɛ i ye ko ɲuman kɛ nka n'i m'a kɛ fana alhamdulillah gasi t'i la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen an ka jamana Ala ka jamanadenw bɛɛ tɔɔrɔ fɛn o fɛn b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka bɔ yen Ala kɛra bonya kosɔn salli ala rasulil karim sallallahu alaihi wasallam karamɔgɔ fɛ ka dugawu kɛ ma sha Allah aya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله ame an karamɔgɔ Sheikh Alassane Sangare an bɛ a fo ka waleɲuman ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye walanda nafama min ani ladilikan nafama min n'a bɔra ka a di an ma an bɛ Alahu taala deli Ala ka a don tulo kunnandiw la an kun minɛ an ka se ka baara kɛ n'o ye a bɛ dɔnni min baara kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli hali bi Ala ka dɔnni jidi Ala ka nɛn sabati Ala ka kɛ sababu ye ka cɛw ni musow caman kana k'u don diinɛ sira la wala k'u ka diinɛw la tilen i bolo i n'a fɔ an karamɔgɔ Seyida Cherif Usmane Madani bɛ ka a laɲini cogoya min na an bɛ Alahu taala deli san kura min ni an donna a kɔnɔna la Ala ka kɛ an ma hɛrɛ ye Ala ka dɔ fara an ka alabatow kan an ka alakota minnu bɛ an na wala ala tanamako minnu bɛ an na san kura in kɔnɔna la Ala k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ an na gɛlɛya fɛn fɛn b'an na an Ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka an ka jamana basigi wa an ka hijiden kura minnu fana nana ka fara kɔrɔlenw kan minnu nana ka bɔ hiji la an bɛ Alahu taala deli hiji jogo minnu fɔra hiji dawara jogoba minnu kama jogo ɲumanya minnu kama Ala k'o sabati hijidenw bɛɛ lajɛlen na an taara hijiw la ka fɛn minnu kɛ to an na jogo minnu to an na jogo minnu man di Ala ye jogo minnu man di kira ye an bɛ Alahu taala deli Ala k'o jogo ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ an na kuma kuncɛla ni min fana ye o ye hijiden bɔlen ka bɔ hiji la a bɛ fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan wala k'a balimaw wele ka nisɔndiya kɛ n'a ye o ye tɛ sama samali kun bɔ o kɔni o ye fɛn dɔ de dɔrɔn ni a se kɛra min ye an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na diyagoya tɛ
jakoyate ni ala ya no mi hal ni mami mahiji dono la Alassane ni so jara ni saga saga nya kantige nyen teru wele wala nyen balma wele ayna nga fara nyonga nga jega dumuni ke nyon fe akela ni nuni sharia konna kuma were te kele jakoyote men yake abe balma ya gere nyona abe balma tindo nyona abe jew sinsi o do dronde do sino fe rote ambara tale ka chugo nyuma ala ka no kwanye ame do fana ke munu ma hiji soroflo ala ka hiji no ya ubela jele ami awfo ka wala mano hamun tun silema ka jabara nu nyama ka Dine Baro len Dine Baro te mo kan wati shila jamana ko nan jamana ko kan ambe Allah taala di anni awi alaka sigidan na tawira anni awbela jelena wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.